ka tɛmɛ ni u ye dusuma kasa taama min boloda kunu arabadon cakɛda min ka baara ɲɛsinin do saniya ko koɲɛw kama Bamako sigida 6nan na ni an ko a ma ko GIE. Ale ɲɛma Bamadu Siribe ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye u ka nin kunu taama in kunkan. An ka baara gɛlɛyalen do kana sababu kɛ ɲamanton yɔrɔ ko ye. Donc an ka kunu taama kun tun ye dɔwɛrɛ ka tun tɛ dɔwɛrɛ ka a yira autorités la autorités communales ni ani gouvernement la u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka ɲamanton yɔrɔ ɲini ka diyan ma pour que an ka se k'an ka baara kɛ. An bɛ samiya donda la ni fura ma sɔrɔ ni ɲama ninnu bɔnyɔrɔw la o kɔlɔlɔw bɛ se ka kɛ min ye Mali ɲamancɛ jɛkulu ɲɛma halisa Bamadu Siribe a bɛ ɲɛfɔli kɛ o kan. Ni autorités ma fɛɛrɛ kɛ faamaw ma fɛɛrɛ kɛ ka ɲamanton yɔrɔ ko ɲɛnabɔ Bamako ka lasaniya a bɛ kɛ gɛlɛya ye dɛ. Kone Kajatu Dumbiya ni ale yɛrɛ ye gwadɔmuso ye wa ni cakɛda kofɔlen baarakɛla maa dɔ don ale bɛ weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni ɲamanko koɲɛ ninnu na ka da o kan a y'a yira k'a fɔ ko hali ni ɲama ninnu cɛra fo fɛɛrɛw ka se ka sɔrɔ u bayɛlɛmali koɲɛw kan walasa cogo min na dan bɛ se ka sigi ɲamanko gɛlɛyaw la an ka jamana kɔnɔ. Ɲama mana cɛ cogo o cogo ni yɔrɔ ma sɔrɔ k'a bila fɛn fu de do dɛ. Donc gouvernement ka jɔ a jɔyɔrɔ la ka se ka dugukolo di yɔrɔ ka se ka autoriser ɲama ka se ka bɔ yɔrɔ min na ni o yɔrɔ sera ka sɔrɔ transformation fana ka se ka kɛ ka fara kan quoi. Walasa ka se ka mairie yɛrɛ ka wulikajɔw dɔn ka tɛmɛ ni nin baara ninnu ye an wulila ka se Bamako sigida 6nan mairie la min yɛrɛ la maire min ka baara ɲɛsinin do saniyako koɲɛw ma Saka Mariko ale y'a yira k'a fɔ k'u ni GIE mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bi baara la ɲɔgɔn fɛ walasa ka dama kasi kɛ ka ɲɛsin jamana gouvernement ma u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni ɲamanko koɲɛ ninnu na. An tun delila ka an ni GIE farala ɲɔgɔn kan u nana an ye réunion kɛ o réunion kɔfɛ an ye lettre dɔ adressé no ministre de l'assainissement et du développement durable la donc an y'o lettre bila ka taa fo bi an bɛ yɔrɔ min an ma jaabi sɔrɔ o lettre la gɛlɛya in daminɛna an mɛnna ni ɲamanbɔyɔrɔ ten o de y'an ka gɛlɛyaba ye. Hakilina jiginna jateminɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔ maa kelen o kelen o bɛ se ka ɲaman kilo kilancɛ n'a kunkanfɛn ka o de bɔ tile kelen kɔnɔna na ka tɛmɛ ni malidenw cayali ye o ye jɔrɔnankoba ye jango an bɛ samiya donda min na i ko sisan a ka kan fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ ni ɲamanbɔnyɔrɔ koɲɛ ninnu na walasa ka se k'an kisi sanjiko kasaraw ma. Seinabu Cero, VOA Bambara Togola, Bamako.